Malian foli ani tanu kerengere amba nyasi obela jelema ni watina kerengere ma AS peuple amba fu dans foli mina les peuples de l'AS amba foye ko bravo à vous, bravo aux soldats, bravo le général d'armée Assimi Goïta, bravo capitaine Ibrahim Traoré, bravo à Abdraman Tiani. Kata kuna sinna kanabla kununa kanabla bisomadena AS peuple kelengele ubika buntini ke jugu la chogo mina jugu bika buntinti ubika bunti foka klara su fara su kan tukuni amalo donia ka fo bisomadena murujan konnala mimi talike anga armée usso laga jigi bamati jagawul tigla mawka ka buntini ke ogumun kono chef d'état-major de l'armée akoka be bela jelen kuna foni jamana kona ni jamana koka kayira bela jelen na ko bela jelen ga don e bamati jagulu membe namba fo mako gati moko ko u detectera nyamer sans fait ou yel na nyamer kan kerengera ma uni muru janche abiti jo mime talike kilometri mukan ani nduru boyango kataka klibian fana koron jengena quoi koron ni klibin nyokonche o jengena donc o hugumu kono segalu nana kana sigisenga kayire ka fo nunu munu repéré flani ni watina yalma nunu jonye nunu misreke mo sugu jume nyame sans fait or la sa ika donga fo ay la selu ko nge kayire ka fo ku yobuli ka jo sabato watire la ku telia anga mamunu be sans fait no bitalike anga pangurun tikala mawla ulu ko ne anyini ka donga fo nunu ma sugu mi ulu nana kana gushilike o gusili kono unana kana bamanchi jakulu matan aninko boyango unana kana obune onina c'est de la major ko qual c'est ça mission munu be sans fait no bitale ga nga panguru munu be sans fait kasaka yoro lakana chukumina kalakana sabati chukumina ule wule ka jokro sabati tuguni kayre ka fo kun nunu bundine ko fe ko intina bla chukula wa yire ka fo murjan konna la bi wati ni bonni ni wati ni konna na ni wati damadoni murjan marabolo kono bamati jagulu koni sangani wati bela jelena ubika nyini kasega jatiga wole taga nyasi sigida mogoma aninga tasi sigida doma nama nyaka fo ni buntini nana kana dawka ore gara sababu yesa iga donga fo koni jensena bela jeli taro nyini kaboni ko inkono hogumun kelen ngono iga donga fo fembe talike Niger jamana na sura dara suminga Niger uka pangunu jigi kene bamati jagulu tigala mo nana kanu kunda infanaka kanyini ka fo ko bina cheni do Niger konnala wati kelena Niger armée fintikala kaw olu fana wuli ka jo sabati kaseka buntini ke kanyesi ikadunga fo ni bamati jakulu ma choko mina ku bunti la cellule ko fa yerna ka fo bamati jakulu mami tora ni ko ina abiti jo ma bisaba an ko boyangola armée seraka mi bune anina mercenaire tan an ko ore tegatara Niger jamana kono ami wati mina fo bi munu nga wuli ka jo kunye kaseka nyami ka birisa nyami ko do jamana tabola chokomina la selimu nana kana ke ogumun kilengono amalo donia ka fo mali fintikela ko fana ya yire ka fo alsiza ko ni wuli ka joni feran dabalin deme konnana ko u fana be fera krotige sini masini ngenema bamati wali tigela mobe fa ku janseneno ikado nga fo ko buna da bela jelinga ni ata jete mine sesan ni wati lamena sira bi bela jelen molo ka yire ka fo bamati jagulu nu e repère la yoro ikado nga fo buntene mi dawka o buntene mi ga sababu ikado bu yarata chukumina kasaka bokenega olla ni wati labana mba ladona ka fo ko bamati ko yere ni ako bane ni tampeu boka daga san labona wi jatigale wale mun ko jatigale walo gara sababu isa ikado nga fo kasaka ko doka ulu sikisenga ngikado ni wati labana femi ajira ko ni ka fo uga ulika jomu no bigo sabati obulika joko no ka sababu fema to kasaka ko bela jelen kasaka o ban chukumina o kuna foni kelen ngona amina yara soro fami Abidjan jamana kono mi talika nga wasade Mamadou Hawa Kasamba nale mal député koroy mal député do sente tokola bi am wati mina fasitan bariyan franja da fanga député kuno do yelemani abolengo député ala sente la kala ka ta tukun ka wasade wado gumun kono alaka kiru ko nana sigi senga Côte d'Ivoire jamana kono erna ka fa Mamadou Hawa Kasamba sans sabaka so o dirama aboka datugule aninka 5 millions ka osara amani no nyangini
ka dɔn maître Mamadou Ismaël Konate ale kan nana kana ni wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sabati ka se ka o ɲɛfɔli kɛ an kunnafonidilaw ye k'a fɔ ko Côte d'Ivoire kiiritigɛlamaw u nana kana min lase o kɔnɔna na o hukumu kelen kɔnɔ n'an tora kunnafoni kɔnɔ an b'a lɔdɔniya k'a fɔ hali sisan ni y'a taga jateminɛ ni wulikajɔ ni fɛɛrɛ ni dabali caman o sigilen kɔ sen kan min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ UEZ mɔgɔw olu ka laseliw kun kɛra k'a yira k'a fɔ k'olu donna n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko minnu ye fonction publique sɔrɔ olu ka jaabiw bɔlen i ka dɔn k'a fɔ kunun an balila k'a ye kɔni olu ka jaabiw bɛɛ lajɛlen nana ka na annulé jamana ɲɛmɔgɔ ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko ninnu annulation nana ka na sigi sen kan min bɛ tali kɛ u ka adimiw minnu passera olu kɔni nana ka na annulé cogo min na bawo ka da kan n'a sɔrɔ ni tɛsiw kun labɛnnen don k'a fɔ k'u ka taa tɛsiw kɔni kɛ u ka baaraw kɔnɔna na nka nin waati kɔni na a ko bɛɛ lajɛlen kɔni nana ka na annulé an bɛ don min na fɔ bi k'a yira k'a fɔ ko jaabi minnu bɔra o jaabiw ko olu ma ta bala cogo min na o kunnafoni u nana ka na o di jamanaden kelenkelen bɛɛ lajɛlen ma o kɛra sababu ye maa minnu fana kan ka taa nin kalansoba in na olu kɔni jigilamisɛnya y'a caman sɔrɔ ka d'a kan u kun hakilila k'a fɔ ko ni olu yɛrɛ donnen kalanso in kɔnɔ fɛn m'a to ka se ka taa baara kura ka se ka taa olu waleya cogo min na o kunnafoni kelen kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ Bitɔn Bulon n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Segu Sikɔrɔ n'o bɛ Segu marabolo kɔnɔ wulikajɔ sabatira k'a yira k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛna sigi sen kan le wura de Segu kɛrɛnkɛrɛnma Bitɔn Mamadi Kulubali ale kɔni y'a yira k'a fɔ histoire minnu bɛ yen nɔ n'o ye tarikuw ye olu ka se ka sigi sen kan joona joona min bɛ ka sababu ye sini ma sinikɛnɛ ma mɔgɔw ka se ka u tanu bila sɔrɔ an ka jamana yɛrɛ tarikuw la a kɛcogo ɲuman ani fana a lakale cogo min na olu baaraw ka se ka sigi sen kan an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ o waati kelen na an bɛna kunnafoniw na min bɛ tali kɛ Web TV maa minnu ka baaraw bɛnnen don bɔlɔlɔsiraw kunnafoni d'u ma n'an b'a fɔ olu ma ko Web TV an b'a fɔ ko pages mais an ko Web TV o waati kelen na i ka dɔn k'a fɔ fɛn min Haki président n'o bɛ tali kɛ Gawusu Kulubali ale ye laseliw kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ka bɛn ni janvier kalo tile 28 san 2026 a y'a yira k'a fɔ ko projet de loi de taara k'a yira k'a fɔ ko Web TV olu ka régulariser ka se ka o di mɔgɔ ma mais a ma fɔ ko les réseaux sociaux kɛrɛnkɛrɛnma maa minnu bɛ Web TV la ni Web TV b'i bolo olu bɛ jate i n'a fɔ média en ligne o bɛ jate i n'a fɔ ko radio o bɛ jate i n'a fɔ ko télévision bɛrɛ ka d'a kan agrément de bɛ di u fana ma min bɛ tali kɛ olu ka laseliw la a y'a yira k'a fɔ ko olu kan ka se ka fɛn min n'u olu ye maa 15,000 sɔrɔ abonné la ko kan ka sefa wari 4,000,000 u kan k'o sara jamana ye u ka baara cadre kɔnɔna na bawo ka d'a kan o kɔrɔ b'a yira k'a fɔ k'u fana farala ka n'o di communication baw kan bawo ka d'a kan o maa 15,000 a y'a yira k'a fɔ a ka laseliw kɔnɔ k'a fɔ ko hali o tɛ sɔrɔ arajoso bɛɛ bolo lamɛnni na walima teleso bɛɛ bolo lajɛli la n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'i kɛra o ye i kɛra i damana communauté ba ye i kɛra i damana maaba wɛrɛ ye donc jamana bɛ wele bila i ma ka se ka fara i kan baaraw ka se ka sigi sen kan cogo min na a ka se ka ko k'olu cadre ɲɔgɔn fɛ cogo min na a nana ka n'i da don o ko kɔnɔ ka se ka o kunnafoniw ka se ka o bɛɛ lajɛlen ka o lase an bɛ don min na fɔ bi o de hukumu kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ l'office de Niger i ka dɔn k'a fɔ a yira na k'a fɔ min bɛ tali kɛ sefa wari 650,000 bɔyanko o kɔni nana ka na di u ma ka u ka ko sigi sen kan yanni marisi kalo tile 31 yanni o cɛ fɛn b'a to ka se ka ko kura minnu kan ka se ka boloda olu ka se ka boloda o boloda cogo la o hukumu kelen kɔni i n'a fɔ an ye kunnafoniw di aw ma cogo min na direkaw fɛ yen nɔ an y'a yira k'a fɔ ko pinasi dɔw kɔni nana ka na tunu direkaw fɛ yen nɔ nin waati in na mɔnikɛlaw kɔni sera ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ su 4 o kɔni o sera ka ye an bɛ waati min na fɔ bi nin pinasi tununi kɔni na maa 10 bɔyanko i ka dɔn k'a fɔ halisa olu bɛ ka ɲini olu kunnafoni ma se ka fɛ olu kɔni sɔrɔlen don tɛgɛ la nka maa kelen o de tunnen don hali sisan kibaruya ma se ka sɔrɔ o la an ye kunnafoni min sɔrɔ ka bɔ an cakɛɲɔgɔnw bolo direkaw fɛ yen nɔ an bɛ don min na fɔ bi ni ala sɔnna nin bɛ dansigi kɛ an ka bi bamanankan kunnafoniw na k'aw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na ni ala ma basi kɛ ni ala sɔnna sɔɔni ani an ka mɔgɔw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ flash d'information na n'o ye bɛ tali kɛ a nansarakan cɛɲi na wala an b'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ye ko ani ce aw ka lajɛliko ɲuman na a y'aw sɔgɔlen to aw ka bɔlɔlɔsira min bɛ tali kɛ Nos Media page bɛɛ lajɛlen na a Facebook ka taa se YouTube ma kunnafoni minnu mana bɔ jamana kɔnɔ jamana kɔ kan an n'u bɛɛ lajɛlen ta k'o di aw ma ladiliya kɔnɔ ani ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn